Voilà, an bɛ foli tɔni lase bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ. Min ye away ka dɔn an ka page Facebook kanubɔ an b'u fo. N'o de f'u ye u k'a dɔn k'a fɔ page Facebook in ye arajoso page de ye. Min ye away ka dɔn Madu Mayiga ka page tɛ. Boubacar Traoré BT ka page tɛ. Arajoso page do. Donc hali bi an bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin limanaw ma. U ka faamuyali sɔrɔ kow taabolo la. Sabu kuma jɛngɛnen dɔw bɛ yen. Anw tɛ se k'a fɔ nin page sanfɛ. Min ye away ka dɔn lagosi dɔw bɛ yen. O tɛ se ka bɔ nin page sanfɛ. An bɛ arajo la aw bɛ k'a lajɛ page sanfɛ cogo min maa ba yirika de fana bɛ k'a lamɛn arajoso fɛ Bamakɔ yan o kumana min ye réseaux sociaux fana ye maa ba yirika de bɛ yen minnu bɛ k'a lamɛn an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ɲɛbɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye away ka dɔn an ka application n'i y'o gosi an bɛ sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni n taara Zeno sanfɛ i b'anw sɔrɔ a plateforme fɛn fɛn bɛ yen minnu arajo bɛ minnu sanfɛ n'i donn'a kan i bɛ Nura FM sɔrɔ a kan donc a bɛ ka lamɛn fan caman fɛ n dɔgɔ kumana sa kunnafoni an bɛ taa n'a ye n'o y'a sɔrɔ min ye away ka dɔn Aminata Kanzɛ a bɛ kelen ta a bɛ kelen gunu a yɛrɛ ta in gɛn bɛ kunuli ta in gɛn bɛ kunuli de ye sa o dumuni tɛ dɛ a b'a k'a kunu cogo min a bɛ k'a kunu ten ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn kelen min don ji kɔni bɛ kunu sa nka politɛri n'i y'o kunu yalima logo i b'o bɔ dɛ ala k'an ni sababa bɛn n dɔgɔ ne fasiri b'a ta fasiri min bɛ don n'a ye Laya Jara ale ka fasiri don Laya ka nin fasiri in a bɛ away ka dɔn Soir de Bamako de kɔnɔ u ka bidon bɔli Soir de Bamako ale y'a jira k'a fɔ sommet belebele min bɛ yen n'a bɛ wele ko sommet Afrique France n'a kɛra Montpellier a ko député dɔ bɛ yen n'a bɛ away ka dɔn Sébastien Najo n'a b'o kofɔ o bɛ faransilakaw yɛrɛ ka député kofɔ jɔnko ala ale ye takili dɔ da Élysée ɲɛ n'o bɛ Emmanuel Macron dagayɔrɔ kofɔ a ka bon hakili ma Laya Jara ko nin communiqué in ye communiqué ye min bɛ ka curu away ka dɔn fan caman fɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ anw mɛnna an b'an ta in fɔ anw kɛrɛfɛ yan an b'an ta in fɔ an ka jamana kɔnɔ nka min ye nanzaraw yɛrɛ dama away ka dɔn olu yɛrɛ fana u ɲɛ bɛ ko in tiɲɛ na a ko de kama nanzaraw ka nin cɛ in n'a bɛ Sébastien Najo n'a b'o kofɔ a ye takili dɔ da Emmanuel Macron ɲɛ min ye hali away ka dɔn Camerounais ka cɛ in tɔgɔ u ka défenseur ba in tɔgɔ u ka Arsamania a tɔgɔ ye jumɛn ye sa Song Rigobert Song ale ma ɲinɛ voilà Rigobert Song a ma deli k'a da away ka dɔn balontan ɲɛ ale t'a da ka jɛ o a Rigobert Song tubabuw faralen ɲɔgɔn kan ka kangari d'ale de ko n'a ma takili daba dabila ko ndɔgɔ a ko kuma na nin député in a ye nin takili in da ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma sabu a y'a ye k'a fɔ min ye Emmanuel Macron a ye lajɛ dɔ kɛ lajɛ min bɛ yen n'o ko a ma ko sommet Afrique France n'a kɛra away ka dɔn dugu la dugu min bɛ yen n'a bɛ Montpellier kofɔ a ko farafinna olu ka sommet ba n'o ni Faransi bi fara ɲɔgɔn kan farafinna bɛɛ sommet ba ka Faransi fara u kan i ka dɔn k'a fɔ k'o de bɛ taa kɛ dugu la dugu min bɛ yen n'a bɛ nanzaraw ka dugu kofɔ n'o ye Montpellier ko yalima nin ye mun ɲɔgɔlɔn bɔ ye quel est le sens de ce théâtre nin ɲɔgɔlɔn bɔ in a kɔrɔ ye mun ye a kun ye mun ye a ko de siratigɛ la député a y'a yɛrɛ ɲininka koyi sabu a y'a jira k'a fɔ min ye Emmanuel Macron ye jɔnmaya da o de bɛ a la ka ɲɛsin nanzaraw away ka dɔn anw ka farafinna o ɲɛmayaso away ka dɔn o marabaa dɔw ma a ko de siratigɛ la Jumadon kalo tile 8 n'o bɛnna octobre kalo ma san 2021 Montpellier ndɔgɔ min ye sommet belebele a kɛra yen sommet min bɛ yen n'an bɛ se ka min fɔ fasirikɛbaa ko ko away ka dɔn Élysée y'a ka away ka dɔn ɲɔgɔlɔn bɔyɔrɔ a ka dɔn k'a y'o de labɛn sabu nin ko in min filɛ nin ye k'a ti faamuya cogo si la sommet ka kɛ Faransi ani away ka dɔn farafinna bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmaa kelen pewu i ka dɔn o de yera kɛnɛ kan o jamana ɲɛmaa ye jɔnni ye min ye Emmanuel Macron a ko i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa wɛrɛ si tɛ yen min kɔni yera away ka dɔn kɛnɛ kan fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ min ye Emmanuel Macron away ka dɔn yalima a bɛ k'a yɛrɛ minɛ jɔnni ye dɛ a bolo ko away ka dɔn ale de ye farafinna président ye wa ko Emmanuel Macron se prend-il pour le président des Africains ale de ye farafinna ale de ye anw ka président ye wa nin député n'o bɛ Sébastien Najo kofɔ Faransɛw ka député don a b'u ka bulonba kɔnɔ i ka dɔn ale de bɛ ka nin ɲininkali ninnu kɛ ko tiɲɛ don san kelen de bɛ away ka dɔn Faransilakaw ka kalata an n'o ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin waati in na k'a fɔ ko Emmanuel Macron ka bɔ k'i jɔ away ka dɔn farafinna away ka dɔn jagoya fanga kɛbaa dɔw bɛ yen n'o ye dictateur ye k'i jɔ olu kɔrɔ i ka dɔn bɛ kɛ lagosiba de ye ka ɲɛsin a ma fana nka an bɛ don min na i ko bi a ye nin min fana kɛ fɛn don n'a bɛ maa dabali ban a ko sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron a ka nin sommet ba in k'a ye labɛnw kɛ ka ɲɛsin away ka dɔn jeunesse de ma a Emmanuel Macron a ko o jeunesse min filɛ nin ye ko kɔni ye fɛn ye fɛn min ni a ye labɛn kɛ ka ɲɛsin u ma nka a ye maa minnu sugandi société civile jeunesse farafinna tɔgɔ la a ko an ka ɲininkali yɛrɛ kɛ dɛ olu fana ye jɔnniw de ye u bɛ se ka taa away ka dɔn farafinna a n'u ka dugulamaw u bɛ se ka taa away ka dɔn olu nɔrɔ bila wa a ka dɔn ɲininkali tɔ bɛ sigira a ko nin cɛ min filɛ nin n'o ye nin député ye hali bi min ye away ka dɔn Sébastien Najo k'a kumana koyi a ko maa minnu bɛ yen n'olu ye away ka dɔn anw ka démocratie tiɲɛba olu ka valise tabaw ye jeunesse
ani ka do société civile minnu bi yala ku ka valizu ta ku se nemu ku ka samaraw nemu ay ka do olu dama ni jetemene ke olu de be ka farafina ani ay ka do farasi olu kari nywana sabu ay ka do olu de be ka to farasi yere nye wala ka do farafina la ko diptei akumana ko ay jira ka fo ko jeunesse minnu yere welela farafina togola ni ka ta ay ka do kuma an togola tellement o jeunesse yere joni de mundu ngelena jeune minnu be nu bi kelela fambela jile fe yele sa démocratie ka sinzi yele sa jamana ka yirwa yele sa min yakana blaka di awma zara ku tiga bo anka mun kun men kelina o jeune ay ka do ko luma wele ni ka ta ningo ingela parce que ba ko ako ay ka do maminu be démocratie bu dusukuna bu ko no ba keleke mundu ngelena ay ka do luma wele ka ta ningene nga ko Emmanuel Macron anga na nywa ndege aye ni minge ni ay ka do ningo ne fute bo dai wa fute bo ere da matede kambe ni mine ay ka do nyogolondi Emmanuel Macron ay nyogolondi bo o wati kelena Emmanuel Macron be ka ninge ka France la gushi Emmanuel Macron be ka ninge ka farafina ani France ko lu kari nywana wati kelende la mado be ka to ko sobe ko yi olu ko ni kemme ko nya mana bo ina fo Turki jamana ina fo Russie jamana wati bina Emmanuel Macron be ka furu gla ka do ani mo ko do nywana o wati kelena Russie la ani Turki jamana olu be ku shori ka do yoro nyini be ka do farafina dugu minu be nube awai ka do ndanzara bulu parce que ba ko akwambi doni mina ko bi Emmanuel Macron abi na fo awai ka do asumininde agate ni shila sabu farafina mo ko be min na bi do be ka do soro ikita soro anganta soro baraka ke akanga juru do be awai ka do amago to ako maminu vle ne nu tara kene ngonna na kata Emmanuel Macron awai ka do una ka nyoyi farafina demiseni nu ko tiere la ku fana ku yeddo fo ko akara nyogolon boyo akara fo vamier ku ko ni awai ka do exception be yo fo Macron jango ta ben nafikiya ni nakariya mbida ka ida do awai ka do ango kula ka nyini Emmanuel Macron fe ta ki sembo anga kula ki dabo anga kula sangira bisika anga ku nyera ni mindo baraka ke awai ka do e ba soro an ba soro ko de nywande ka ki pembe anga jagwani fina ka an tulu bisi ko bo Emmanuel Macron ka do ka fo ko tibele otinye de obana pep ma chama ngoni be uluko ni ajira ka fo ni so me ba min fleni na kera franci ni horo ya yere be dambe be ka kera kuma shuli dande ka ni franci ma ni la ajira la fasire ni ndo ko bidon boli ibonya bala soirée bamako ne ma bonya ajaranye ne soirée bamako ne ale bla la lerti ne ba ale samaka gerena mamu kuma ndo akono ode bazumana kane abena ta nyema ni mango wulu jugu ko wuci ate sugujo ko ni ata abali transition jamana okonna ulla muye bazumana ko ako anga jamana premier ministre no be docteur Sugel ko kala maiga no ba ale ko fo Sugel ko ni keleme mamango ni yebi e politique ma chairman ko ni no bulo ni ye Sugel ko ni anyana man ni ya du mabi e ko atufa muye bazwana kani ako ni ya jitemna kalaje kabidi doni ngama muye docteur Sugel ko kala maiga ale ya ira ka fo ko assise national de fondation du Mali na be siga fo bay na bu okofo ko obaro ko ni ko obena bulo da wa watu yera ko fola ala kwe kabini doni mkama docteur Sugal ko la maiga aida do nkoro fo ina ninga wati ko ko fo moye politique ma do ye dawla songala ko ko o maye ko fembela de letigale mesenga ni wati na Sugal ko ko abseka takaba mali do ndala to muna ni politique ma nu ko o fe watu ke ba moye bazuma na kani akoni ma ko go politique ma do ye bi siga fo tala moye Sugal ko la maiga aledu wani ma ko ni bo jelaki taninga ma segere sanga ni wati bala jelena jugu ya galo umata ninga ma segere bi e ko ma worate ko Sugal ko kala maiga ko odo o matro do refe munye Sugal ko ni munye siga fo bamu kuma ko ko ofo e munye parti politique do ko ni be u fela ko to ye bi wa u fela ko to ye shini Sugal du mirina ni aklina mumbe docteur Sugal ko kala maiga la o te do ye munye jamana abisika nyeda kura ko ni ko obara abisika bulla to muna jamana ko me mara to jugu mun konna la jamana abisika bo o konna o la to muna o bara bele bolo de bolo dole no miye docteur Sugal ko kala maiga ale fe ambo la wati muna ama kila munye gon koni ale kundilla e do bala ko bobo kamangoroshi patriba ga fola munye ni politique man nun koni koni te fe kan korofo era koni ka amme o klo la tuga shila fe ka korofo kele mun koni me e kalata anata kalata o la dro Sugal duya ira ka fo na manya ka fo ko ameta kalata koni o la mali do mbala jele ne beski marashi batri ani nwanchila o la bana jugu duma ne be jamana konna o la ra juma ne be sega soro ala anga soro ka ta munye kalata jele ya la o Sugal ko kala maiga o ya ale mirina yin Sugal ko ako sigi mu no be na ke no be assise national de la fondation na ba akofo ale sigi na ga sigi mu ne mali do yere na jitem na ka
k'a lajɛ transition in n'an bɛ tile 2 de far'a kan n'an bɛ dɔgɔkun 1 de far'a kan a ka ja fo ka taa bila mun ye kalo caman na n'an b'o far'a kan o bɛɛ lajɛlen na fɛsɛ sigi in kɔni o kɛnɛ o kan o bɛɛ n'a ta mun ye politique maaw ye u sɔnnen tɛ cogoya si la u kɔni bɛ fɛ bi ne maa b'u k'u tɔɔrɔ bi maa wɛrɛ tɛ ko docteur Sugali Kokala Mayiga ale don parce que b'a ka fɔ la a ko politique maa ninnu u bɛ bɔ ni dalilu jumɛn ye k'o di maaw ma u ko nin sigi min Sugali bɛ k'a baaraw k'a boloda tan ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ koyi ko dɔ bɛ se ka fara transition kuntala janya o kan cogo mun na olu dun y'a jira k'a fɔ ko foyi kana fara transition kuntala o janya o kan o min y'a politique maa ninnu fana ye i bɛ na ye k'a fɔ k'u b'u n'u disi gosi ni sɛbɛn mun ye o de charte de la transition charte de la transition ɲɛmaa kuranɛ kolo don wa walima bibili kolo de don wa a bɛ se ka yɛlɛma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen anw de y'a dilan kosɛbɛ siga t'a la u b'o dalilu de di maaw ma k'a jira k'a fɔ ko mun ye transition charte de la transition ko kalo 18 nin fɔlen don a kɔnɔna o la ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ mun ye kalo 18 baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka boloda cogo min na ka bɛn o ma Sugali Kokala Mayiga a ko mun ye organe unique de gestion des élections ko o baaraw de kan ka sigi sen kan ale ye cakɛda ye mun ye kalataw bɛɛ lajɛlen bɛna kalifa cakɛda kelen mun ma ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ o fana tɛ politique maaw fɛla ko ye bi koyi Fatigiba kɔni ka fɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko gɛrɛntɛ belebele a bɛ politique maa dɔw kɔni ni Sugali Kokala Mayiga cɛ Sugali Kokala Mayiga ani politique maa ninnu a ka ja fo ka taa bila bamanciw la ko waati ko a bɛna tiɲɛ di jɔn ma ɲininkali to min ko a sigira Basumana Kane ale y'a fatiri sɔgɔmada na ka bɔ l'alerte kɔnɔna la Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika nɔgɔ i b'a fɔ Bura Jawara ye ko hatayi a nana filakan na fulaw ko hatayi wari hatayi wari dɔgɔnɔkan na tɛ yɛlɛ o de don tɛ yɛlɛ tɛ yɛlɛ n filɛ k'a f'i ye koyi e yɛlɛ kɔni dugukɔnɔkan na n ko ye na yan tɛ nana o tɛ yan e b'o tɛ yɛlɛma a tɛ yan tɛ yɛlɛ o ye dɔgɔnɔkan ye sisan kɔni wala kana sama mɔgɔ k'a mɛn sa i ka wari ma nafolo dɛ hali Musa Danbele min y'a fɔ a ma fɛn bila ka nafolo wala nanga i b'a kɛ dɔɔni nanga min fɛrɛ ma est-ce que tɛ Asura numéro 1 a ka di a bɛ maa lafiya fari foni wa a bɛ sɔrɔ Bamakɔ fan bɛɛ a bɛ maliden jɔn bɛ ko mun tɛ Asura ko dɔn mais a bɛ da maa ti kɔ a la hali n'a jaabi kɔ a la a banna i b'i min k'i ko tɛ Asura a banna i b'i min a la k'i ko a la n waati dɔ la an b'a mugan ni anw ka teli mun ye k'a sigi ta kan an b'a mugan ni a banna a jateminɛ dɛ fɛn t'a kɔnɔ bilen foyi t'a kɔnɔ bilen o kuma banna Ala k'a ni sababa bɛɛ foyi t'a kɔnɔ n tɛ Asura wa waati dɔ la kɔni an b'a mugan ni Bura Jawara tɛ nana k'a Jawara an bɛ taa ni fasiri ye an ka taa mana min ye awɔ i k'a dɔn ni boli dɔɔni kɛra mobili n'a ye gasoil ta fanga bi don a la o kuma gasoil a taara an tɛmɛna n'o ye hali bi fasiri an bɛ taa n'a ye nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn fasiri Ablaye Jara ale kuma ka don a kuma n bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant i ta journal wa nin don wa l'indépendant a kuma n bɛ nɔgɔ nin tɛ kibariya duman ye dɛ nin ko min filɛ nin ye an ka nin lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabu an bɛ taa ɲɔnɔ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu a ko min ye awɔ i k'a dɔn donso maa minnu bɛ yen n'u bɔnɛna u nin na min ye awɔ i k'a dɔn Sibi ye Segu mara la a bɛ awɔ i k'a dɔn k'a daminɛ 20 ka taa se 30 o maa hakɛ a b'o bɔ maa 4 bɛ yen i k'a dɔn olu tununa nɔgɔ ma nin ye ma nin mɛn si ma labɔli kɛ Ala k'an tulo don kibariya duman na waati bɛɛ lajɛlen nin kunnafoni sugu Ala k'an fama ma fasirike b'a ko a ko nin ko in ye fɛn min ye awɔ i k'a dɔn ni ko i b'a ɲɛfɔ su yɛrɛ ka bɔ donsow la a fɔlɔ ye nin ye ka caya ka nin hakɛ bɔ sabu min ye awɔ i k'a dɔn nin don in duguni dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Sibi a filɛ nin ɲɔnɔ fan fɛ a bɛ Segu mara la nɔgɔ awɔ i k'a dɔn wulikajɔ kɛra an ka donsow de kama ye maa minnu bɔnɛnenw nin na maa 20 fo maa 30 jate i k'a dɔn a b'o bɔ a ko min ye maa 4 olu kɔni ye maaw ye minnu dununen don nɔgɔ an bɛ a lajɛ min ye awɔ i k'a dɔn an ka taa mercredi don mercredi tɛmɛnen a ko min ye awɔ i k'a dɔn donso olu de kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ kɔnɔna na k'u bɛ taa awɔ i k'a dɔn Sibi ka t'o bɔ bolo la sabu nin yɔrɔ kofɔlɔ in na awɔ i k'a dɔn Bamanci waleya tigilama dɔw bɛ yen n'olu ye Katiba Ansardine mɔgɔw ye olu de kɔni b'u sɔn nin yɔrɔ in na kosɛbɛ a k'o kama ko wulikajɔw kɛra yalisa min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn nin dugu in a bɛ bɔ bolo la nin Bamanci waleya tigilama minnu filɛ olu de ye maaw ye minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka min ye sɛnɛkɛlaw bali u ka sɛnɛw kɛ u k'u ka awɔ i k'a dɔn sɛnɛfɛnw selen k'aw bali u k'o bɔ a yɔrɔ dɔw yɛrɛ la u ye tasuma wuli a yɔrɔw la Patrick b'a ko de siratigɛ la min ye donso ye o filɛ k'a fɔ ko awɔ ko f'u ka wuli Bamanci waleya tigilama minnu bɛ nin yɔrɔ in na ka t'u gɛn awɔ i k'a dɔn ni k'u bɔ awɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ in na yalisa olu bɛ se ka lafiya cogo min
a ko mercredi octobre kalo kile woro araba min ya awai ka do wuli ka jo akoni kera awai ka do dozo bora ni ka tabo wanti wala tikila mo kama e ka do ka fo min ye awa unison jalemba o chesirle e ka do ka fo min dozo e ba wanti wala tikila mo kuri kara wachicha toto tire nama se ni boxe toro ai ka do ka fo akoma no yade alaba ngara mi e ba wanti wala tikila mo e awai ka do ya ese ka koso ni kasau ka be kuru kata e ka do ka fo dozo yu gwen o gwene min ya awai ka do ku bo fo dugu fe ja min ye bamanci wala tikila ma wero be un somina u ka cha fo ko dozo ye ni kewale ke o ma yani dozo ka segi minun gena ulu tara ulu yu bloqué ja ma wero boro kofe la hawla kana dozo bla chamanje o mai nyama o tija amano o tija de subhanallah la hawla wala no nyanga dini ndo billahi yangadi ni yin fasiri ke ba ko ako mi ye chamanje o kuma na dozo bi so mi wati mi o ya soro jaja u ye minun ge olu be ma were fana boru ko kana bingani wali ataku segere ako kuma na sa ako nana ke awai kado kirikara wachicha ngu de bi chi fambefe e ma te ni munition bana min bi do di dozo ma nun du awai kado munition sozo ne de bu alaba nana ke muye ngu chira kachi ndo ka do ka fo dozo ka muguba hawla abeke galera abeke dozo ka mugubana skay nunu so bela sa ka fo dese kera o gerela dozo la hawla to ke be min wele ko abu portant njole fle pop la ilaha illallah muhammad rasul billahi ya gelera kuy no abeke angana nyua nege kuy ngela sirke ba ko akodi fenve sorlo kene kodika min bi fa uyolu fa minun bi jogi uyolu jogi wa ko yere masibana makama minu jogi ne undale de o sina kan ulu to lasi la ilaha illallah akada tieni ko tara de gelera kuy utabone ako kuma sa minya awai kado anga fama unale kana akol laje kana shuta ani woro minya awai kado dozo uyolu faranywanga minya awai kado ma woro oluko ni maseka soro sabu ma woro yin bamanchwala tikila mo ye minge utuka minge korle ka shup ka mugu perendo shula ka piéger ni magara la dro abiguli ni yo deke awai kado ma woro la olu shuko olu daleto kuma na minye somikero la o fana bikla ka nyenyi ni kofe patrike bako akoni ngomi mvle ne awai kado sigana temina ni yoro yin bamanci wala tikila mo be ka tieni do ni yoro ina kosobe wati be wuli ka jodi bike hali poni mimbe bo awai kado sibi ka ta tuba cercle de nyono e kado uyemugu do opona ni ko opon fana ko wuli ko ci bogo patrike ba ko akwambi do mina ko bi jongo ala sele fe do kumbu ni nywanje min yere awai kado semenen kumbe o conseil islamique maula e kado ka fo sele fe kabo boray do kado ka fo min ye bamanci wala tikila mo ubeka kosugu beda moka tamanje bulo ife patrike ba ko ako minye ma chama de be dugu nuna minu ngoli la kabo awai kadu ka dugu la ku yere nyini yasa ako kana seka awai kado kefe ako bisa min bi folli mana nyina kerengere ne yala awai kado jamana marabo uka laje wana chawanje bule achaba gorogela le sabu minye ni yoro ko fule ne jango te nyono ndo minye awai kado awnga jigine bade du sabu malo de bi boy nyono malo adashile do iribe eram 40 fe wo be asugo abebe gamia ka abe nyono o kuma na ni bamanci wala tikila mo yeni nge kanga mo lo furu jeni kanga soro be tiendi juwe ngo ni mino na kese ube kan vade o kuma ni mi mbeke o ka ke tela ini irisu ne ko irisu manali bire obenale akana ka binale se obenale koyi kuma c'est-à-dire ati kunganga tela ni kuma yo kosobe nunu bi kuma wati mo ka soro bara damene na mena nyama nyaba la koyi nyamina anyamina ka chenga che anyamin kuma mena koyi irisu kana Parce que tu gazais quoi? Moi nyamina be sansegi mbo. Ça c'est ni te gazais de. Quoi nyamina be sansegi. Ne a formula ça. Il est sous de kana bay. Bena. Voilà. Bena. Parce que comment il te blengoy? Wallahi. To ke jogene. Il est capable de tout. Ah bon? Donc anyuma emi. Ukana. Aina danga il est sous. Aina da. Abana. Aina da. Il est sous kana chinois kana turku kana. Abe kana. Ça veut dire que ambo bolola kana. Ansaro. Abana anzale do amena amu were no feble kosobe ko na mbo bulula wallahi ame bo bulula wallahi ne ala sunama ala kanisa salo kamara wallahi asimi koita ame bo bulula abana siga foitala kuma nyena
nyama alibi ameta ala kan ni sababu be ya rabbi amma ama ira kono la ka foku sogoleme aradu nura fm la bi koronto ani nani tomi mududu duru amela selike ni wati na kabo jela koroji kuymani wada la te chaw nega durusira 76 33 43 03 nyama ne be munye nkarga do mi so de bamako ma ale samaka girna ninya ale samaka girna mamu kumando ode Umar Angoy Baye abena ta nyama niye ne ngoni ye bolo de ngoni nu nyancela la na te ko no fe abetulu abo onofe Umar Angoy Ba ale de kumalen do ako munye M5 autorité moral koro na ko fora ate imam diko ata ale ko fo wa imamu ko abena songa tugu munye mamu no me fangala ni wati na bara bele mun bolo dalen du bolo ko imamu ko abena songa tugu ko wa munye Umar Angoy Baye ako ko samedi do no bena octobre ko le konontoma samba fla ale samuga ani kele ibina e ka fo ko ministre mumbe nanga ma ministre de la défense de l'état chargé de l'action avec les institutions na akofura abbe monsieur Ibrahim Ikasa Maiga aba ale kofo Ikasa Maiga ale de sembu ko na ko ngata imam Mahmoud Digo fo akaso badala bugu tali kungu dore munya une imamu ubusika kuma to muna munya yela mabele munno obulo dale ndufe jamana hera tasira oka imamu meseko una imam meseka babu oka to muna ane imam meseka dugaw taninga anyeshu matuko muna ka dugaw donge uka bara inkoni ulla fatika ba munya Umar Angoy Baye akoni sigi miga ke watila no be Ibrahim Igasa Maiga ane imam Mahmoud Digo ukani sigi miga ke watila wati munna ne wulika jo bela jele miga blasinga no ya assise national de la refondation baro be seka tiengun to muna fatika ba dunga fola akoni dunga temna ka alaje munya badala bugu imami na ko fora ate imam Mahmoud Digo ko fo wa imam Digo waji temono ko na ayaira ka fo ko transition kuntala afela ko konte fenga fara ajanya oka fatika ba ka fola akoko munya imam Mahmoud Digo ale yaira ka fo do mina ina fo ko bikoni ko mali do an bela de le kanga siga kuma ko munye soli kana ya ala ko mashi kana soli ke do be fara transition kuntala jeyaka na ke do rate fara kuntala jeyaka ko bela de na bo munye mali do ni dakono ko an bela de ne ka siga kuma fatrika ba munye Umar Angoy Baye ako osratika la sako munye Ibrahim Ikasa Maiga ayo ko ni ya ka fo ko munye November ko klita ani duru ninga na bla November ko klem go ani kelena ko munye siga fo bayin ko abaro bena boroda okonna ula fatika ba dunya ira ka fo imamu dunya mabade imamu ajora ka bonfo ka fo ko ajora kabu ko sabge ya jamna ka laje imamu ale kra so bi nyinga laji buro ma fanga na be ibe ga fanga ko fo ko o sebe ko dafri manjala o strategical la na manya ka fo ko munye mamu be fanga ni watina so be asimi kutana ga maw ko fo ye demani demede suro ka bo munye nyoro certificat yiro no be bui haidra ko fo buye ya ira ka fo ako alebe domine na fo go bi ko transition kuntala aka je sankfla ko kana bla san sabala ko nunu bela dele ko ni besika fara aka fatika ba ko nga fola ako ko o yebuya aklatai wo buye yaira ka fo alebe demata ni nga nyasi mu ni transition nyama mako no be colonel Isma Asimi ko ta no ba ale ko fo fatika ba ako ni duwa temna kalaje akli na warate buye la koy transition kuntala do be sika fara ka to muna san fla fo kana bla san saba ulla fatika ba dunya ira ka fo mu yaye ka fo mu yen jamana nyama onu watina no be Ibrahim Ikasa Maiga no ba ale ko fo ale mun ganga yele mali baro ko nu obroda ayi sembi ko kata imamu fe eska fo tala ube faka demede nyini kanya demede nyini imamu ko ni famfela ulla imamu absaka fara mu nyoro certificat kan to muna ninga bare absaka nyo obulo to muna fatika ba mu ye Umar Angoy Baye alibi akumada de akoko ko ni metabolo mna na fo ko bi ka fo ko mu imam Mahmoud Digo ko atina faruka wa akwa akuma ko abichaya osabge wati temono na niyakli bala imamu ale be dunungoshi ka bele ko nika agoshi ka ira ka fo ko mu nyoro certificat no be bui haidra ko fo o ka fara ale kaninga laji bura mafanga abesika dafri to muna na manya ka fo buye fana aklata de bi do besika fara transition kutala jeya ka ya ko sika fo talanga signa ka fo imamu ko abe songa tugubiye haidra ko do besika fara transition kutala jeya ka tugumu fatrido so mara na anya samaka ba munye so de bamako okonala Umar Angoy Ba ale kalim kala tige bunya obala ndo Umar bi foka wal nyuman do ali bi foso do ambu wele anga fara nyuanga anga do dakelen fe ka bo dakelen fe anga je ka ke kilinya anga nyuan na me anga nyuan blasira bunya ani karama kono kasoro amakeni lagushi kasoro amakeni nanie na indala yodi
e haklina ne haklina na nya sigi ka babu ka batiri nywango ndo ka cha ala fe ambita bengula nga na nya tani dusu ka kenna nini moko ndo akuma bichade akuma bichade amoko na akirikaraw akuma bichade hadi bambi do dike ala kan ni sababa be ala ka jamana imbasigi ala ka hero chaya jabara kono nura fm bi kono do ani nani tomi murumuru duru kala sedike ka bojjala koroji ko nyumani were dala nega juru sira 76 33 43 03 sigatala ote awodo sigafotala ikani nshinga inde Tiens la ni shiju man yara. Ngambita ata minya awayka do ablay jara akuma mbe jara godi l'indépendant ko awayka do halibi awanga minango aranda makashu olakoi jamana de minum be nuye jamana nafulo fori gongo lawa dun wati mina awumbe ni mangam bela wati mina awumbi ka make ka kashu buluda ka nyeshi awunga surasuma jamana fama koro nuye El Hadji Ibrahim Boubacar Keita anani hakilna doye ko loi de programmation militaire ka fo wari mugu ka che ka blani haklina ingonna nga ayere na masurnya mo ani jamana de do be ru de farala nyanga wali de umbi ka sawati me lu be ka milliard ani milliard ka hedem ndo ni yeko mi ma kamana gwa akosika kembe marché ta ani kele o dira o marché ta ni kele milliard bahir ka de ba min na dira nga am marché kasajugu ba ube no fe wa kasajugu min bu no fe bina kasa me ne bina me sabu kiriti la mo wulidu uka dasko kiriti la mo wulidu ko dasko de ay ko jate me ay bulike ba were de chale du jamana kono ngo buga bodu ma fi na ngo do be moto taxi la wa awo do be go ali do buga wotro ko don bo ako awayka do sorobu somba minya awayka do opérateur économique uto wa officier do be minum be armée la ali ka do ministre ko do dona na tawla minum welela ulutte koy koroli wero be dona na tawla ni bebi na ski jagarja keneka abebi ni ga kelengere fasirike ba ko ako ni jete mineke marché ta ani kele ndo ode ko ni dira dibila ako sharia mimbe no be loi de programmation militaire na bo ko fo ali jamana nyama 2015 kana 2019 uyo de takoy ikaro ka fo milliard chama mbade ko to nimbe ikaro ni sharia ngono ako marché ko ni dira away dili yere de matere surfacturation o dama away kado de taraka nyeshi jamana away kado surasu ka minoma blende ubula avion de transport ubula afo kaza mimbe no e kaza 295 w away kado na sana RBC maufe o temene ngo kaboy officier nani opérateur économique saba contrôleur financier do olumine nanga olumine do wera imbebe ni loin ko fo ga halibi milliard chama be minu henemuna loin ngoro ko yi basirika ba no ablay jara ako minye kasika yelenge ni ngo bela wari mimbe na bora ministère de la défense la na be milliard chama ngo fo loi de programmation militaire au sirafe ako pôle économique et financier ku ye enquête do daile abi wati dama bo ni enquête min vle nu ya daile jongo ala ma chama be minu ngoni bika nyiniga do yere fona bina nyiniga koy sorobu somba ubala officier do ubala ministre koro ubala ananyo ananjama abebi nyiniga kelengere ajira ka fo minye ningoye awaykado maminu be no lu ko ni bitalike ningoka abi nyinika contrat awaykado kemenyo contrat keme une centaine de contrat abebi talike surasuka minangula aja angali ni abebi talike surasuka ni mbebe fese ndo ka ko da ni mbebe fese surasuka minango taji ko produit uka dadumuni fe ani minye service misenu uchama abebi talike odela tingele atija kama ko do de atija de ne yɛrɛ tɛ se k'a bila hakili la k'a bila n kunna ɲɛma jamana in bɛ ni gɛlɛyaba in kɔnɔna o la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen i bɛna ye k'a fɔ ko sifinw de bɛ sa dɔw ka muso i bɛna ye k'a fɔ ko den kelen de b'u bolo den fila wari bɛ bɔ jamana kɛsu la ko aw ka to don maramafɛn na walasa denmuso ala nɔgɔ de hakili b'o la o i b'o dun i bolo kuru i k'i tulo dayɛlɛ i ka i tulo dayɛlɛ i ka lamɛnni kɛ n bɛna nanzaraka de f'i ye lamɛnni kɛ dɛ a ko nin contrat minnu filɛ nin ye minnu dira amado fo don quoi bi min dira away kado ni wuli ka jo kembu nofɛ blende mobile min be ni mugu cira ni kise cira ati do yɛrɛ fio ata ɲɛ sɔrɔ fi o blende min sana a bɛ blende kɛmɛ bɔ o sana 2019 kana 2020 a dira société dɔ ma n'o bɛ wele ko Estray a b'an ka malien den dɔ tɔgɔ la ale de ta don a ko nin ye minɛn minnu san Angers min filɛ n'o ye blende ye blende kɛmɛ la hawla duningera aka jugu dunni kɛra ye bismillah ne kɔni ne de tɛ tubabu kan mɛn wa ne ma fa ya wala ma taa yɔrɔ jan mun sɛbɛnnen don o de don
À cause ces engins ont coûté à l'État malien 100 milliards de francs CFA, soit 1 milliard par blindé. La surfacturation serait de 57,7 milliards de francs. Tokando, ne connais mani mvamude. Blindé keme de sana. A blindé kele o kele. Milliard kele. Wa mim faralaka ni surfacturation o mim be foko surfacturation. Mun ngena muna 57,7 milliards. Mun ngena muna oyodi. Milliard keme na. Min dona Mali yɛrɛ ka dakuna o bɛ komi miliyari 40 dɔɔni a tɔ 50 ni kɔ 57 o y'a bɛɛ hɛnɛmu tout est management Mali y'a wusa dunni na da ci da ngo wallahi Ibrahim Boubacar Keita n'a ka jama u ye jamana in kan waati ta ko i bɛ ka bɛ wele de wallahi u ye jamana in kan i bɛ ka bɛ wele dɛ nin kuma minnu bi fɔ an kɔni bi taa ye sɛbɛnni kalan o sɛbɛnni kalan mais ni nin bɛɛ ye bil haki ye ko a bi kisɛ kan billahi u ye jamana in da kan u bɛ wele de o non mais c'est pas possible u bɛ wele dɛ ko in laban wele bɛ bila la ayi marifa marché di cɛ min ma a tɔgɔ yɛrɛ cɛ in tɔgɔ 60 et quelques milliards ou bien 60 milliards de nous. Gossar wa jumɛn Gossara. Olu ye min gɛnɛmu au marché la. Combien de milliards? Waati se ka ɲɛfɔ. Nin fana filɛ nin sur 100 milliards 57,7% milliards de surfacturation. U y'a ɲɛnɛmu dɛ. A ɲɛnɛmuna di. La ilaha. U bɛ se dunni na ko 57,7 milliards. K'a ɲɛnɛmu. Non, c'est pas possible. Ala ta. Fasiri. Halibi an bi taa n'a ye a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awa i k'a dɔn marché dɔ wɛrɛ bɛ yen min bɛ avion marché ko fɔ Kazan in awa i k'a dɔn o marché 23, awa i k'a dɔn 8 milliards o fana sanna o la hakilila jiginna min ye awa i k'a dɔn pôle économique et financier maaw o kɔni wulilen don ka jateminɛ kɛ awa i k'a dɔn fɛn ninnu caman na sabu ministère min bɛ yen n'o bɛ ministère de la défense ko fɔ n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn ni maa bɛ yen min ye bere da kun k'a ci fasodenw yɛrɛ don i k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ de ye gɛlɛya se anw ma an bɛ don min ko bi min ye awa i k'a dɔn pôle économique a wulilen bɛ ninnu nɔfɛ minnu y'an ka wariw hɛnɛmu k'a bɛɛ dun k'a kɛ yɛrɛ sago ani bɛnja ni ala sɔnna tɛgɛ bi da bɛɛ kan kelen kelen ala k'an ni sababa bɛɛ l'indépendant filɛ min ye awa i k'a dɔn Saka Jara a ka fatiri don o ka bidon bɔli ne ma bonya a diyara n ye ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don mun ye Mali tribune ye ne b'a ale sama ka gɛrɛnna ne ma a bɛɛ na ta n'i ye jɛgɛmɔna kɔni kɛlen ka saga kɛ saraka ye a ye jila fɛn wɛrɛ a y'o ye mun ye Abdramane Diko a kumalen o don hali bi mun ye contrat ko in ye ko an ka a mana bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko contrat caman de kɛra dibi la ni maramafɛn ko in na contrat mun ne malidenw ta a ko kɔni o caman kɔni kalama a contrat kɛra sababu ye ni kiritikalakaw n'u ye tabali sɛbɛkɔrɔ gosi Fatigaba a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin ka duwakun bɔ mun ye pôle économique a ye nin dossier a y'a sɛbɛkɔrɔ dayɛlɛ tuguni i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na Laji Burama u ye loi de programmation militaire u ye o baara minnu ta 2015 ni ka n'a bila 2019 la ŋɛnɛ minnu kɛra a nafolo kasabi la ko a kasabi ko a ka bon fo k'a fɔ ko a ka bon o siratigɛ la kabini donni min kama jamana ɲɛma n'o bɛ Asimi Koyita n'o bɛ ale kofɔ vérificateur général ale ye tabali kɔni ka a gosi a gabi ale y'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a di Asimi ma Asimi a kunkolo dimina a k'o tɛ se ka kɛ kabako filɛ Fatigaba ka fɔla Asimi ko maa ma de kɛra sababu ye ka nafolo in kɔni ka ɲɛnɛmu f'i ka taa a fɔɔnɔ di o siratigɛ la i n'a fɔ i da don a la sisan a yira k'a fɔ ko mun ye marché 11 ɲɔgɔnna o marché 11 a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra tabali jukɔrɔla la mun ye maa caman kɔni t'a dɔn a dibi n'a dogodogo a ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca u bɛ maaw hakili la suyɛni kɔrɔfɔ jumɛn de ye ko secret de défense ko armée ko la grand miette secret de défense ko jɛnna ta kɔni ɲɛma a bɔra secret de défense a kɛra ko wɛrɛ ye i b'a fɔ la i n'a fɔ i da don mun ye san blende mun na o bɔlen kɔfɛ mun ye marché 11 in na ɲɛma ye bɛ na ye k'a fɔ ko marché 5 b'a la o marché 5 kiritikalaka caman bɛ ka siga k'a fɔ ko a marché 5 ko a si ma kɛ sariya o kɔnɔna la wa mun ye nafolo k'o de sɛlɛkula la fo k'a fɔ ko a sɛlɛkula a marché 5 in na marché tɛ 11 wa marché 5 bɛ yen k'o taara ka di mun ye sɔrɔ bosoba dɔ ma opérateur économique Adama Adama Traoré wallahi
Adama Traoré namu ko tɛnɛ kalifa ama o musaka ko a bɛ t'i jɔ mun ye miliyari 50 ani 9 miliyari 50 ani 9 2016 ni kana bila 2020 o la o ma sɔrɔ dawɛrɛ fɛ ko mun ye marché dɔ kɔni o dira ni cɛ kofɔlen ma n'o bɛ Adama Traoré n'o b'a kofɔ marché a fɔra ko a ka pankuru kɔni ko o san pankuru mun n'an k'a ma ko Casa 295 W ale do Erbin ko a kɛra mun ye juin kana bila juillet kɔnɔ la 2020 o kasabi miliyari 23 ani a kunkan fɛn ko bakari bi sigi kɛlɛ mɛ ko o kuba kɔnɔ kabako filɛ kalbi awɔ habiɲɛ o abina o ni ala sɔnna habiɲɛ fasiriba kɔni ka fɔla a ko mun ye ministre mun bɛ bi n'o de colonel Sadio Kamara an n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye sɔrɔsilaka dɔw jalabatigi dɔw olu tɔgɔ kɔni bɛ kɔrɔfɔ in na mun ye colonel Sadio Kamara jalatigi minnu tɔgɔ o b'a la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye chef d'état major baara in kɛra waati minnu na maa minnu kun bɛ ka a maramafɛn ni ka a kɔlɔsi a maramafɛn doni n'a bɔli a bɛɛ kun kalifalen bɛ min ye jalatigiba minnu ma mun ye chef d'état major minnu ma mun ye colonel Sadio Kamara a ye kunnafoni di u bɛɛ lajɛlen ma ko a b'a dɔn mun ye sɔrɔsiya ye a sariya a tɛ jɛ ni suyɛni mun ye sɔrɔsiya ye a sariya a tɛ jɛ ni ɲaamini ye ko wa ko n b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ lajɛlen k'aw bila kiiritigɛlakaw ka bolo kan abada kuma ɲɛna k'a bala jire a y'aw bila kiiritigɛlakaw bolo kan kuma ɲɛna Faso kɔnɔ sɔgɔmada na an y'a sama ka Mali tribune kɔnɔna la Abdramane Diko ale kɛrɛmugulantigi bonya o b'a la no Abdramane Diko bi fo ka waliɲuman dɔn hali bi radio Nura FM limanaw aw tulo b'o de kunkan na ala seli kɛ ka bɔ awai ka dɔ jalakɔrɔji ɲuman ni wɛrɛ da la anw ka kɛnɛya ministre n'a bɛ ministre de la santé ko fɔ n dɔgɔ a bɛ Maroc fasiri Laya Jaraka fasiri don soir de Bamako ka bidon bɔli jɔnni y'a bila ka taa Maroc jamana ɲɛma n'o bɛ awai ka dɔ belebele in ko fɔ Wuli Ashimi ɔnzɔn nɛgɛ aya Ashimi fasiri kɛba a ko ministre a tan bɛ awai ka dɔ Maroc jamana ka mun na anw ka cɛfarin dɔw bɛ yen ani gorobinɛ dɔw bɛ yen a tan bɛ olu de nɔfɛ yalasa u bɛ se ka n da kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin kɔnɔntɔn i hakili b'o la wa hakili b'a la a banna a banna muso min ye den 9 sɔrɔ i hakili ka ɲi hakili ka ɲi minisiri tan b'u nɔfɛ la ala bɛ se ko la non ni min filɛ nin ye cɛ in yɛrɛ tɔgɔ bɔra n kɔnɔ n'o tɛ non cɛ non il est bien hein non très bien non il est très bon très bien ça c'est ati ay non cɛbakɔrɔ de dɛ non belebele dɔ koyi den kɔnɔntɔn nka muso in de bɛ fo e sigi i filɛ k'an ka sɔgɔtɔgɔ wuli sigi den 9 la ilaha non ala ye masa ye dɛ a y'a fɔ e kana sɔrɔ wa ko dɔ ka di jani ka di jani ka di ɲaamɛ ye koyi nka a ko in b'a bali o Laya Jara a ko minisiri min bɛ n'o ye kɛnɛya minisiri ye ani awai ka dɔn anw ka développement social Jaminatu Sangare jɔn ko ala a tan bɛ Maroc jamana kan nin waati laban ninnu kɔnɔna na kabiri kari don jɔnni y'a bila ka taa min ye Duguli Ashimi ɔnzɔn nɛgɛ aya Ashimi min ye awai ka dɔn ale de y'a bila ka taa k'a ka taa Maroc jamana kan a ka taa labɛnw sabati min bɛ se k'a to awai ka dɔn fasoden minnu bɛ yen n'u bɛ Maroc jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye den 9 min bɛ yen n'olu sɔrɔla den 9 ye awai ka dɔn u bɛ se ka na n'u ye cogo min walasa fasodenw bɛ se ka awai ka dɔn u ye cogo min ani anw bɛ se ka nisɔndiya n'u ye ni ka muguri n'u ye ni ka se ka lafiya Dirikeba ko a ko nin min filɛ nin awai ka dɔn an bɛ don min na i ko bi min ye ministre Jaminatu Sangare a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na awai ka dɔn ani den somɔw ani kiliniki maa minnu bɛ yen minnu ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ bonya ani karama kɔnɔ ani nisɔndiya kɔnɔ ka dɔn a n'olu bɛɛ kumana a kɛra nisɔndiya ye a ye jamanaden bɛɛ ka foli las'u ma nisɔndiya dan don jamanaden bɛɛ walayi wa den 9 in o kɛnɛma don a bɛɛ bɛ balo la u bɛ gɛjɛ an bɛ don min na i ko bi n'o tɛ ni jamana yɛrɛ kun ma ɲɛ cɛ ma a kuma nɔgɔn dɛ kun bɛ gɛlɛya koyi a bɛ gɛlɛya dɛ jamana nasibu kun ma wuli k'u jɔ a kun bɛ gɛlɛya dɛ ninnu ka bibɔrɔ n'u ka nɔnɔ ninnu bɛ kɔnɔ yɛrɛ min
kabako don dɛ kamalen kɔrɔ cɛ tan tɛ se ka min tɛ se o n tɛ mana nɔnɔ minɛ i bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲama u ka ɲama dɛ a ye fara an ka ɲama a ye ɲama ko ye dɔ kɛra dɛ dɔ kɔni kɛra nka belebeleba bɛ kɔfɛ dɛ belebele de bɛ kɔfɛ nin ko min filɛ nin sa nɔgɔdenko in kɛra cogo min fasirikɛ b'a kɛ mɛ k'a maana bɛɛ b'a kalama an tɛna an da don bɛɛ la k'a fɔ k'an b'o ɲɛfɔ limanaw ye nka ala barikala Maroc kɔni jɔra an jigikɔrɔ sabula jamana faamaw y'a laɲini cogo min den ninnu dara ten o kumana sa an bɛ don min na i ko bi min ye awɔ i k'a dɔn a kun fɔra ko den 7 don nka den 7 a nana jateminɛ segini kɛlen ko k'a ban i k'a dɔn ɲɛw cayara kosɛbɛ u ye jateminɛ kɛ ka n'a sɔrɔ jaa den 2 wɛrɛ bɛ yen tɛ 7 in ye o den kɔni kɛra 9 o kuma 9 u y'u da awɔ i k'a dɔn diɲɛ bɛɛ mawura diɲɛ bɛɛ dabari banna nka anw de ta ye Mali ye anw ka dugu de tɔgɔ ye Mali ko b'a kɛ Mali onzɔn dugu wuli Mali diɲɛ wuli Mali wala Mali in de don dɛ ale don dɛ wala ko bɛɛ de bɛ kɛ yan a banna aram kabako n jɛ in kɔni non il est très bon ni ala cɛw kan ka médaille d'a ma awɔ médaille jumɛn médaille de reconnaissance kɛ médaille kɔni kan ka d'a ma o mun ye reconnaissance n dɔgɔ maa de bɛ se ka tiko kɛnɛ den kɔnɔ dɔw ye wala ko ya kaya ko ba jaw i ye ngu fo ka bila kuma na jaw den kɔnɔ dɔw bɛɛ de bɛ se k'o kɛ ni médaille ba di ma o ye la guerre de koyi non o ye la guerre non n ka cɛ a ye ne médaille kelen dira cɛ ma u ka 2 di muso in ma cɛ don dɛ cɛ ni muso bɛɛ kan ka médaille sɔrɔ muso in fana b'a f'i ye kabako don dɛ nka ɲɛmaa bɛ mun fɔ hali bi jamana ɲɛmaaw ye k'a f'u ɲɛna ko dɔ kɔni kɛra nin ko in na nka belebele de bɛ kɔfɛ o sababu kɛ n'a ma ɲɛ ka bɔ k'u bɛna bɔ Maroc kana ninnu bɔra fariba kan mɛnna ninnu ye jamana de ta ye hali ba ta tɛ nin bilen koyi ça c'est pour le jamana n b'o f'i ye dɛ den kɔnɔntɔn jamana ta don n'i ye nin bila cɛ kelen na a bɛ taa Madagascar a sen na a bɛ taa sen na Kulubali don wa ou bien Guindo de don ayi n hakili kɔni tɛ jamu in na a bɛ komi a bɛ bɔ kɔrɔyanfan in fɛ a bɛ bɔ Tɔnbɔkutu ne m'a fili Tɔnbɔkutu kɔni don a bɛ bɔ yan kɔrɔbɔrɔ dama tɛ Tɔnbɔkutu de an k'o fana fɔ ɲɔgɔn n'u Guindo Guindo don wa cɛ in Guindo de don dɛ wala awa Burate nana tuguni deuxième ko dɔgɔnɔ de don m'a f'i ye dɔgɔnɔ don siga t'a la wala a ɲɛna baara ɲɛna nin kɔni k'a dɔn den ninnu a bɛ n'an sɔrɔ yan ala ka tiɲɛ la mi a bɛ n'an sɔrɔ yan ye baara kɛ koyi walayi ala ka baara kɛra an ka taa ɲɛma nin waati in na mun ye tanti Ajaratu Tarawele an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ a ka fo dɛ a tulo bɛ an na n'an ye tanti Ajaratu fo jɔnkura jɔmani da an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Mayan Bure an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ a banna ɲɛma ne bɛ taa sirajan taama hali bi an bɛ taa n'a ye an ka taa mun ye indicateur du renouveau Lion fana ka fo kosɛbɛ indicateur du renouveau n bɛ n bolo don bɛɛ bɔ ni a ye Burama ko Madu Mayiga ka te ko Bura nin kɔni an bɛ nin mi dɛ awɔ ɲɛma a bɛɛ na ta i da bɔ n ka kuma la o kɔni o bɛ fɔ i yɛrɛ o ɲɛna siga t'a la fatigɛba mun ye Abdramane jamu tɛnɛ o dawo ale de kumanen don indicateur du renouveau o kɔnɔna o la a ko mun ye Kati mairie kɔnɔna ko daga wulila tuguni sɔngala ko a ma ye ko mun ye premier adjoint mun bɛ yen n'o ye n tɔgɔma ye ne Boubacar Traoré ale ye mun ye Kati premier adjoint ye a ye tabali sɛbɛkɔrɔ gosi tabali gosira jɔn de kama mun ye u ka mairie ba n'o bɛ yɔrɔ wɛlɛgɛ n'o bɛ a kofɔ yɔrɔ wɛlɛ gam ko 50,000 ko a ka sara joona ko yani nin kalo in tile 11 cɛ o de kunu ye o ye kunu ye yɔrɔ a y'a sara wa ayiwa mun ye fasirikɛba ye o dawo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye Kati mun ye a premier adjoint n'o bɛ Boubacar Traoré n'o bɛ ale kofɔ a ye wele bila mun ye yɔrɔ wɛlɛ gam ma ko yɔrɔ wɛlɛ gam ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ sen kan mun ye novembre kalo tile 11 n'o tun ye kunu ye CFA wari 50,000 ani 156,000 a n'a kunkan fɛn ko a ko o sara mairie yɛrɛ kɔni o ye ɲininkali to min a bɛ sigi mun ye nin wari mun filɛ nin wari kofɔlen jumɛn o de don n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Boubacar Traoré ale ye premier adjoint ye mun ye Kati mairie o kɔnɔna o la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin wari kɔfɔlen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye juru yɛrɛ de kɔni o wulila mairie yɛrɛ kɔni o la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko INPS maaw ka wari o juru o b'u u la baarakɛlaw ka nafolo o juru ko o b'u u la o bɔlen kɔfɛ ko hali AMO nin bɛɛ lajɛlen tigɛra ka bɔ baarakɛlaw bolo a tigiba ka fɔ la ni dun y'a jaminɛ k'a lajɛ ni nafolo kasabi min bɛɛ lajɛlen kun bɛ mun ye premier maire de bolo n'o bɛ yɔrɔ wɛlɛgɛ
no ba ale kofo ale do cho stratigala munye Boubacar Traoré ako sigafo chama ne kara munye yoro wolegam ayira jora la koy ka foko na folo kasabi ko aba sara munye Boubacar Traoré ntoma ota alewa kati munye meri ga danga uya aleye akoku ne ni chekofole no buka meri ba ira kofo yoro wolegam ye sigi chama ne ke sigi nunu bela de lan konnala wala sa bembe sega na uni nwanchele la tumuna yoro wolegam ayira ka foko abe wari ko aba asra Allah kibaru fatigaba la fala Boubacar Traoré akoni nye munye ayira ko yoro wolegam na aka feren da bali bela de letka senga kunu no bebe November kala kleta ani keleman aka wari ka asra na ma wari sra siga fo itala munye kiribuna kun kana ku obeta osa felala o sabuke ibe na ka fo wari ne kumeka sababiye jurumu ne yempeka jurumu mu ula wala kala ka wari meta bla yempesi la wari mbela dilembo okonna ula ko mi yempesi maw olu ko ku be barojo o sabuke ku ka juru obey barakala utika amoko ne utika soroble bencha amane be mu meri konna la bela dilem gulunu ni musaka ni la ko mi ro wala gam aka ferani dabali bela dile tike sefa wari million biduri ani wa keme ani wa biduru ani woro na kunga fe ko aka sara kunu ko na masra ko kiri de bu bonyo na afa yoro fa yoro bo bomi yoro mabo ka sula mambea yoro bo kuma ko ni amanya adilla no bu fe ka menyama ka datu tugono dro ka tada menyama yebo woni fenela ngudi me do fene da university nunna o fene chende ego yoro jamu wala gemdo dogono do ni alache ne o fe de bibito ne sirana nunu nya mena dono noa ne sirana nunu nya mena awye mali do ka nye bedo dogono bi wele de kokado awo nvle ka fi de dogono fura dama amma dogono me anyu anga demiseni ya ke ka anga sinangu ya ke fuka bampew amame amma dogono me follow akumi fo mi makokado ikumbi ka marki ke ika kema fla bieka kadama ebita tunga fe na kadi sange me ke ka sigi kana ibna soroy ebe na ka kema fla iba soro arom ibna soroy vle ka fi de ayi ne che wuli baldo de ay blogu tala ko ayi blogu tala follow ni kumbi dana ya ma premier nyini dogono wallahi dogono tede kado tundu me kabu ya bama yelma ka yelma ko dogono ala kani ci gi ka wari kala fla ka fi de wa betye ku to kado ala o kunga ko jugu me yakuba gino numbole bomo bayangara kana bomo ko ya ga uyere jagwa nyeyele ko le dogono yele la kulu dogono ala kani ci gi ka wari kala adota ne di e ma do fo sha tiere la ko ne ayeli ngele be mi vie folo da mamina ki ka fen yere dama hadi furumuso dogono iba kalfala ala bishi sokele fo kata duguja wula bita ne che e kado ko ni kado me be ala ka ni ci ni furumuso di dogono machine ya ka bla dubi joro re bi demunike ala ka ni ci ala ka je kada no angata ala de ne kure jakoyi kosobe ne be arajo de la ne tayinga mikro ne ba fo nyebe ba oludun tay ni ne onu enyoye o be no de wele awo ne ni mi enyoye o bana mi fo be ala bine no e ko ko la kata o be ni mi yenwele madu bega e ya fo ya ngwa ya koma ne ko ni ta ne be nda fo arajo lo be angata ema ya ku yere sumale fuka hine duna ko gino ni aminata kanza o plastic le di ba oge mau fayo ndo ne ambita angata lasana kulubali amba aleka fasire ambota lasana kuma mbe le gido ako minye awaikado drogu minye awaikado drogu dobe nazarkana oba wele ko methamphetamine kika do abora bamokoya ki kunda parika faransi kuka aéroport membe no be Roissy Charles de Gaulle nabo kofo e kado ka foko yinga utara tege daka o de sira tegela ako ni jetemene ke ba e ka akitwa abo ngata dogono ya foma aiwa ako kuma sa kuna funi mbora kabbi minya awaikado fransika ko douane kasoba de kibare mboka bi akira kibare info minya awaikado am fraka aéroport mo kede nanga douane min bia no wulika joke parce que c'est lu dabo je kulu min be na be awaikado wulika josuku bela yelso minya drogu ko abisika kele chukumi abilu ko office central de stupéfiant wulu mo wulika joke wulika jomi ngorna no c'est lu dabo
sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na u nan'u tɛgɛ da away k'a dɔn maa dɔ kan ka drogue jugu dɔ bɛ ale bolo o drogue in away k'a dɔn ale fana bɛ k'o labɛn k'a b'o bila ka taa dugu la dugu min bɛ n'a bɛ Chypre jamana n'a b'o i k'a dɔn k'a fɔ jaja a dugu in a kun kan ka taa yen de n'o bɛ drogue in kofɔ cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Général away k'a dɔn Suwana Musa i k'a dɔn k'a fɔ u ye tɛgɛ da kan a n'a ka drogue bɛɛ lajɛlen away k'a dɔn Amdalayi a kɛra communicateur district de Bamakɔ o b'a jira k'a fɔ drogue min bɛ n'a minɛna away k'a dɔn a valeur bɛ taa fɔ $37,700 k'a kun kan ka taa Chypre jamana kan o kumana sa ɲininkali de bi kɛ anw ka aéroport sɛgɛsɛgɛli de bɛna kɛ drogue min bɔra n'a taara minɛ away k'a dɔn Faransi o ka aéroport ba in na a drogue in sera ka tɛmɛ yan aéroport fɛ cogo di jɔni ni jɔni kun bɛ yen jɔni m'a ka baara kɛ a don yalima away k'a dɔn jamana bɛ ka yɛrɛ ɲini waati min aéroport kan ka kɛ lakanda yɔrɔ premier n'a fɔra ko nin fɛn sugu bi kɛ o yɔrɔ in na an tɛ duwawu kɛ ala k'an kisi wa o kuma sɛgɛsɛgɛliw de bɛna dabɔ aéroport in away k'a dɔn nin ko in tɛmɛna fɛ cogo di a bɛɛ ka ɲɛfɔ an ye dakuruɲɛ kelen na Lasana Kulubali ni y'a ka kunnafoni ye o ka bidon bɔli i bolo b'a la ɲɛmaa bonya a diyara n ye mun ye nin kɔni y'a fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kɔni kan sɛgɛsɛgɛliw na boloda mun ye sababu mun kɛra na a ye o na sidɔn nga président min ye away k'a dɔn ɲangadu kaw ɲangadu Marseille ka ɲagadu dabileni an b'a fɔ ka wali ɲuman dɔ sanga ani waati ka ɲagadu min ye AJDM ɲɛmaaba n yɛrɛ kɔrɔkɛ fana don kaw ɲangadu ani foli ka kan Nura FM sanfɛ ka ɲangadu an bɛ AJDM jama bɛɛ fo Dublin et Marseille sabu AJDM bɛ ka wulikajɔ min kɛ a n'a bɛ ka cɛsiri min kɛ Marseille o dogolen tɛ maa si la pont dilan kaburudo kori hali ni yɔrɔ in tɔgɔ fɔli man di ye misirijɔ ani sira dilan a n'a ɲɔgɔnna jama AJDM bɛ ka nin bɛɛ kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ wa anw ka tɔn politique t'a la dɛ ne yɛrɛ b'a la o awo b'a la politique t'anw ka tɔn na dɛ politique o wa monsieur le président kaw ɲangadu an ka foli bi ye Nura FM sanfɛ awa ka foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma o kuma dɔgɔ min ye away k'a dɔn bi ta in e ko an tɛna bila yan nka min ye an ka stade malien k'a bɛ ka labɛnw sabati min bɛ se ka to hɔrɔnya k'an b'o bisimila o ye farikolo ɲɛnajɛ o kuma an bɛ duwawu kɛ min ye away k'a dɔn Cheikh Diallo n'a ka cɛdenw min ye Blan de Bamakɔ ka duwawu k'u ye ala ka nin kɛ an ka san ye hali bi ala ka an dɛmɛ an bɛ stade malien kanu ba n'a dɛmɛbaw an bɛ bɛɛ fo an bɛ waliɲuman dɔn tɔgɔ fɔbali fana an ka foli b'u ye o jɔ ye joliba yan fɛ mɔgɔ dun minnu bɛ fo yan fɛ yɔrɔ jumɛn o hɛrɛma kɔnɔ kɛ o ye joliba de ye joliba lawurusi de Bamako ayi kana kule ni nin tɔgɔ yan dɛ ayi joliba filɛ nin ye Barça filɛ nin ye i b'olu to yen i bɛ taa stade malien ani Real de Madrid a banna voilà ane dɔ filɛ k'a f'i ye dɛ joliba ni Barça olu to yen kabi Messi yɛrɛ bɔra Barça la Barça ko n dɔgɔ to an ka joliba fo dɛ joliba ye ne teriw de bɛ yen koyi nka problème ye min ye a dɔw de fana bɛ yen u tɛ tulonkɛ dɔn dɛ an dan ye tulonkɛ a dɔw tɛ tulonkɛ dɔn dɛ o kɔni mais joliba supporter ɲɛnamabaw caman bɛ yen an terilakaw don sabu joliba joueur dɔw bɛ yen an terilakaw don an n'u ye gɛrɛnw don Misira an n'u ye baro caman kɛ o siratigɛ la Kalilu Dunbiya an b'a fo ka waliɲuman dɔn ko ne ko away k'a dɔn k'a Dunbiya kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo Nura FM sanfɛ kosɛbɛ ne ma y'a fɔ cogo min na an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ lajɛlen fo waati min kɔni sumana ka d'a ma o waati kɔfɛlen ale bɛ k'i tori ka gɛrɛ kosɛbɛ o waati de la an bɛ foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan Mamadu kun bɛ kɛ de sɔgɔlen Nura FM na foli ni tanu ni waliman dɔ o bɛ ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen o ma nin waati in na Yirimajɔ yɔrɔ Janbugu n ka dɔgɔnɔkɛ bɛ yen jaa kulo bɛ na Seydou Tolo ayi Seydou Dolo Seydou Dolo awɔ o ye mun fɔ a y'a mɛn o Seydou ma nin kelen ni mɛn a ye nin mɛn dɛ Seydou Dolo ye n terikɛ di n ko Seydou ye nin mɛn mais problème ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔgɔnɔw ni maa bonya kɔni tɛ fila u bɛ maa bonya dɛ kosɛbɛ awɔ ni maa bonya u b'o kɛ cogo dɔn kosɛbɛ dɔgɔnɔ Seydou de kulo bɛ na sa n bɛ segin kɔ de Seydou Dolo kulo bɛ na n terikɛ di Seydou ka foli b'i ye i Dolo merci beaucoup mon frère kolo tɛ nɛnɛ k'a ti yɛlɛma awɔ siga t'a la yɛlɛmana awɔ n yɛlɛmana dɔgɔnɔw ka ɲi a ɲɔgɔn tɛ yen dɔgɔnɔ a ɲɔgɔn tɛ voilà Cɛw ma ɲɔgɔn tɛ aw de ɲɔgɔn tɛ e ka nin 400 kɔrɔlen n ka cɛ baro karamɛ bɛ min di ne ma e b'o dɔn wa station Sonko baro karamɛ e b'o dɔn a y'a to dɔn e ko cogo di n ka cɛ donc t'a la dɛ ne ma waati kelen na badabada foli an b'a ta nin waati na ni ka Ablaye Mara ni ka sɛgɛrɛ farada kɔnɔna la n'an y'ale fo sa mun ye presque Tangadugu mɔgɔ ye Burulayi Tarawele n'a furumuso Mariama an b'o fo ko ka taa se mun ye Kulubalikɛ mun n'a bɛ essence furu kɛrɛfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo sɔgɔmada in na Nura FM soba in kɔnɔna la kosɛbɛ o kuma dɔgɔ bi ta in an bɛ Musa Sisoko fo Barama Jelikɛ Kamarin Dawula Barama Jelikɛ a ba namɛ la n'an ye Musa fo an bɛ foli tanu lase min ye away k'a dɔn Basigine Keyita ka furumuso ɲalen fo madame Keyita Aïda Magaji
foli ani tanni an b'a lase sanga ani waati min ye awa Banu Magaji Bernard Tapi Laurent Poku Empereur Bawule an bɛ foli lase mana Sempara ma min ye awa kado kan fa Sempara fo Sempara Busuru Sempara an bɛ nin bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn Nura FM sanfɛ Nura FM kanuba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a fɛn fɛn y'a lamɛn foli in tanu bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma ni Ala sɔnna a ma sini ni Ala ma basi kɛ i ni Abu Safunɛ inshallah a yɛrɛ dun faamuya ma dɛ Abua jala ka nbe ko ɲɛnabɔlen kɛ wa mi mo fie de ngo famana ma ni famana ma dɔrɔn i b'a sɔrɔ a ye ko dɔ ɲami kɛ ayiwa basi tɛ Abu Safunɛ i n'a bi ɲɔgɔn sɔrɔ yan ne na n lafiɲɛ cɛw jumadon n bɛna ni zikiri morceau kura ye ni Ala sɔnna a ma mɔgɔ bɛ ma kɔnɔ juma dɛ n ye répétition daminɛ o a daminɛna mais n ka répétition kɛ machine dɔ de bɛ o tiɲɛna wari de b'o dilan fo ni wari sɔrɔla wari bɛ sɔrɔ wari bɛ sɔrɔ o tuma Ala ka ni sababa bɛn Aramata Dunbiya foli b'i ye Ali Ɲare foli b'i ye Ajaratu an b'i fo awa i k'a dɔn ka kanuba bɛɛ fo min ye Sereku Sibi an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin a ma ko merci à vous et ton collègue courage à vous Sereku Sibi an b'a fo k'a waliɲuman dɔn Lada l'international Amadou Diallo fo yan fo Amérique an ka foli b'i ye ana ka kan voilà ne kɔni bɔ cogo wɛrɛ ti yan wa Yakuni Ami bɛ ka bɛnbɛn min kɛ Ala k'a ni sababa bɛn